nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 bɛ fanakaw fɛ Kulukoro mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira bi araba utukalo tile 28 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Jamana cɛmancɛ fan fɛ jɛkulu maramafɛntigiw ka dangarili wale ni karogɛlɛya bɛ kala wara ma caman wele kura dɔw olu fagara u ka karogɛlɛya ni gɛlɛya walew senfɛ Mali jamana cɛmancɛ fan duguden dɔ y'a ka seereya di ni karogɛlɛya wale ninnu kan. Nyoro cɛ marifatigiw taara bi Mali ka finitigiw dagayɔrɔ dɔ kan ka bolimafɛn dɔw jini moto damadɔ u taara ni olu ye ko maa kɔni ni ma to nin bingali wale in na. Mali sɛnɛkɛlaw ka tɔnba APCAM ɲɛmɔgɔkɔrɔ Bakari Tugola n'a nɔfɛmɔgɔ 4 ɲangira ka bila san 5 kaso la ko CFA miliyɔn 10 de amani binna a maa kelen kelen kan. Ukraine bi sɔgɔmada joona fɛ Ukraine jamana ka sanfɛ kɛlɛkɛ pankurun drone ye Rusila jamana ka taji marayɔrɔ caman gosi min kɛra sababu ye ka ta bali ka wuli don a yɔrɔ kofɔlen na. Amérique jamana ka surunadonnikɛla Jack Smith ye ɲangilikan wɛrɛ bila ka taa Amérique jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kɔ kan ko min jalakili bɛ tali kɛ a ka wulikajɔ hakilinaw kan ka san 2020 jamanatigisi kalata la gosi. An balimaw a y'aw bisimila ko kura VOA ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan an bɛ taa ni kunnafoniw ye Bayangara mara la jamana cɛmancɛ fan fɛ ni tile fila laban ninnu na jɛkulu maramafɛntigiw ka dangarili dɔ de bɛ ka fara o kan o nɔfɛ a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko ekɔli karamɔgɔ dɔ fagara tɛnɛndenw ka dugujɛ tarata la ni makofɔlen in tɔgɔ ye Umar Gindo VOA ka laselikɛla Tijani Wedrago Koro dugu kɔnɔ ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ VOA ka ɲininkaliw senfɛ an k'o lamɛn. Ni kunɲɔgɔn laban in na an y'a mɛn k'a fɔ ko Mali ka ekɔli karamɔgɔ 2 minnu ni u minɛna jɛkulu maramafɛntigiw fɛ Koro Bayangara fanfɛyɔrɔw la ani Ɲafunge ko a maa dɔw fagara ni banbanci mɔgɔ ninnu fɛ e ye kunnafoni jumɛnw sɔrɔ a kan? I y'a fɔ cogo min na lakanabaliya gɛlɛyaw kɔni binnen don l'école karamɔgɔw kan a bɛ waati jan bɔ Mali camancɛ yanfan na a wale laban mun yɛrɛ kɛra ni a ye maaw degun kosɛbɛ o kɛra karidongo an kɔrɔ yan nɔ sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 12 waati i k'a dɔn k'a fɔ ni ekɔli karamɔgɔ in kɔni kun bɔra a ka so ka taa a ka foro la n'o ye tigaforo ye walasa a bɛ se ka taa ka samiya baaraw kɛ o nɔngɔni bɛɛ lajɛlen na kulu marifatigi minnu ma lakodɔn olu kɔni nana dankari kɛ ka bɔnɛ a nin na o nɔngɔni bɛɛ lajɛlen na wale in kɔni ye maaw furugu kosɛbɛ baw n'i ye jateminɛ kɛ a ekɔli karamɔgɔ in yɛrɛ ni caman b'a wele ko Umar Gindo ale kɔni ye karamɔgɔ lakodɔnnen kosɛbɛ Bajangara dugu kɔnɔna na laminiw na nin wale in kɔni kɛra sababu ye maa caman kɔni sigalen don kosɛbɛ ɲinan kalan wuli in na baw a bɛ waati jan bɔ i b'a ye k'a fɔ bagabagaliw bɛ ta k'a ɲɛsin ekɔli karamɔgɔw ma togoda caman na Mali camancɛ yanfan na kalanso minisiri ka bɔlɔlɔ siraw fana kan olu fana bɔra ni sɛbɛnfura dɔ ye ka nin wale in kɔni kɔn an bɛ waati min na sisan sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen kan nka kunnafoniya jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ ni dangarewale tigilamaw kan. Koro n'a lamini ka taa Bayangara fanfɛyɔrɔw la maaw ye a kunnafoni sɔrɔ cogo di? Wale in kɔni ma kɛ dogo la baw sɛnɛkɛlaw caman ka seereya kɔnɔna na minnu ka foro man jan ni karamɔgɔ in ka foro la u y'a yira k'a fɔ ko fariya tigilamaw kɔni nana ka mugu wuli ka ɲɛsin karamɔgɔ in ma a ka foro kɔnɔna na ka bɔnɛ a nin na o nɔngɔni bɛɛ lajɛlen na o kɔni kɛlen sɛnɛkɛla caman kɔni ka baaraw tiɲɛna bawo olu fana ye bolila ka dugu magɛn u bɛɛ lajɛlen kɔni siralen mugu cikan kɔni bɔlen Mali finitigilakaw kɔni sera dagayɔrɔ la ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ u kɔni nana sɔrɔ tiɲɛni kɔni barika bonyana a don kɔni maa caman ka baaraw tiɲɛna o dangarewale in senfɛ a kunnafoniya fɔlɔw kɔni ŋunuŋunukan kun bɛ Bayangara dugu kɔnɔna na fo bɔlɔlɔw sanfɛ u nana ka ekɔli karamɔgɔ in yɛrɛ k'ale ja bɔ ale ni a fagara cogo min na fana k'o ɲɛfɔ mɔgɔ camanw ye ani ekɔli karamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔyaso minnu bɛ Bayangara fana olu fana bɔra ka sɛbɛntiya ani ka nin dangarewale in kɔn. Ka kɛɲɛ ni nin basigibaliya ye Mali jamana fan camanw fɛ cɛ marifatigiw taara bin Nyoro Mali jamana finitigiw dagayɔrɔ ka kunu tarata bolimafɛn caman olu jenna a senfɛ k'u taara ni moto dɔw ye sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ maa kɔni ni ma to a kuɲɛ la o kama denmisɛn sifinw ka tɔn min ni o bɛ Nyoro dugu kɔnɔ o ɲɛma n'o ye Sɛk Kulibali ye a ka seereyaw di VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Ture ale ka kuma baranin na. Ture i ka nin ɲininkali diyara n ye
an nisɔndiyalen tɛ kosɛbɛ sabu ka da kan yɔrɔ yan nɔ tarata sufɛ ka bɛn ni 2 heures du matin waati ye ɲangatawale kɛbagaw u binna an ka gendarmerie kan vers 2h30 du matin ala barika la mɔgɔ ni ma to a la mais u ye jatigɛ kɛwale ta ka an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ kosɛbɛ basa u nana en grand nombre u ye gendarmerie attaqué mɔgɔ ni ma to a la an bɛ ala fo ka ala barikadaw la mais min ye an ka bolimafɛnw ye an b'a ye k'a fɔ u sera ka taa n'olu dɔw ye. A bɛ waatinin bɔ dankarani misɛnninw bɛ ka kɛ Ɲoro marabolo kɔnɔ. N'i y'a ye a daminɛna ni Muruja ye dɔ fana kɛra Kɔsan na nka e yɛrɛ fɛ mun kelen bɛ ka maa jugu ninnu ka dankari caya nin waati kɔnɔna na a mara kɔnɔ ye. Ɲoro mɔgɔ ma sunɔgɔ yan tarata su mɔgɔ ma sunɔgɔ bɛɛ wulila ka jɔ mɔgɔw jatigɛra parce que marifa ci mankan bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ o kɛra kɛwale vraiment min ye population lasiran kosɛbɛ kosɛbɛ ala barika la an bɛ ala fo k'a barikada mɔgɔ kɔni ni ma to a la mais u ni an ka minɛn dɔw taara k'a fɔ a bɛ waatinin bɔ jatigɛwale kɛbagaw bɛ ka dankari kɛ Ɲoro lamini kɔnɔ o ye tiɲɛ hakila an ka jamana ɲɛmaaw kɛlen don ka wuli u seko n'u damayira bɛɛ la pour que ko min bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ ka se ka dɔ bɔ a la hakila u y'u seko k'a la kosɛbɛ kosɛbɛ mais comme i yɛrɛ b'a dɔn cogo min jamana in ka bɔn a gɛlɛyaw ka ca n'i y'a jateminɛ sisan anw tun tɛ nin phénomène an tun t'a dɔn kosɛbɛ mais centre kɛlɛ wulilen fo ka na anw fan fɛ ni o ye Sahel région ye bon u nalen jatigɛ kɛwale kɛbagaw nalen u y'a essayer ka an yɛrɛ sifinnakaw parce que i b'a dɔn mɔgɔw de don u b'u profiter occasion dɔw la i b'a ye k'a fɔ sifinnakaw minnu ni baara t'u bolo u b'a essayer k'olu sensibiliser k'u kɛ u nɔfɛ mɔgɔ dɔ ye ka fɛn dɔw proposer u ye n'an b'a fɔ o ma ko recrutement des jeunes chômeurs donc o caman b'a la. N'i y'a lajɛ fɔlɔ taw tun ye sɔrɔdasiw ka laarawuli yɔrɔw ye n'a bɛ wele ko checkpoint nka Zena ta kɛra dugu kɔnɔna yɛrɛ de la. E ko maa jugu ninnu b'o kunnafoni sɔrɔ cogo jumɛn ka don dugu kɔnɔ mun de bɛna kɛ sa welekan jumɛn b'i bolo fana k'a lase faamaw la ni taabolo bɛ sɔrɔ ka nin kɛlɛ ni dɔnse yɛlɛma. Donc ne yɛrɛ hakilina ye min ye nin ko in na bon vraiment a tɛ taa fo jamana yɛrɛ ni anw yɛrɛ bɛɛ kan impliqué an ka essayer ka sifinnakaw sensibiliser ka u kunbɔ nin ko in kan a tɛ ɲa fana fo jamana ka jɔ a jɔyɔrɔ la n'a ka partenaires ani ONG k'a lajɛ ka sifinnakaw dɛmɛ n'a kɛra baara ta fanfɛla ye n'a kɛra dɛmɛ sugu o sugu ye pour que u ka se ka bɔ nin ko in na o kɔni o ye ne ka hakilina ye. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Burkina Faso jamana kan cɛ marifatigiw taara bin u ka dugudenw kan Barsalugo jamana kɛɲɛkanyanfan a n'a cɛmancɛ fanfɛla la waleya in k'a kɛra sibiri don mɔgɔ caman olu de ni bɔnɛna senfɛ VOA Banbara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ye kuma di duguden dɔ ma min ye u ka église ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Kaya n'a bɛ wele ko Théophile Nari an k'ale ka seereya lamɛn min bayɛlɛmana bamanankan na Naman Jara fɛ. Mais mon sentiment, c'est le sentiment qui m'a motivé à écrire cette lettre, ce message pastoral. Dusukasi min bɛ na o de ye n bila nin bataki in sɛbɛnni na bawo fagali bonya kojugu y'an dusukasi kosɛbɛ o kama ne kumana église ɲɛmaw tɔgɔ la bawo an balokun ye bibili in de ye ni ala kumakan don anw bɛ ala kumakan de lase n'a y'a jira ko ni kasara ye mɔgɔ kelen sɔrɔ sigi kɔnɔ a bɛ komi a ye mɔgɔw bɛɛ de sɔrɔ o de kama ne bɛ église ɲɛmaw bɛɛ wele u ka hinɛ ani ka dɛmɛ kɛ kasaratɔw ye Barsalugo minnu sara ala ka hinɛ u la minnu fana ye kasaratɔw ye an ka dɛmɛ b'u nɔfɛ o de kama ne ye nin bataki in sɛbɛ église ɲɛmaw tɔgɔ la. Notre solidarité, notre compassion, c'est cela qui m'a motivé à écrire ce message pastoral. Dans le même message pastoral, aya ɲini chrétien jamaw fɛ u ka taasibila kɛ araba septembre kalo tile 28 a bɛ se ka a fɔ an ye fɛn minnu bɛna kɛ o lon nin na wa. activités qui sont prévues ce jour-là. Je pense que le message lui-même rapporte les activités que j'ai prises. Ne hakili la ne nin bataki min sɛbɛ a b'o kɔnɔ ka ban o don an bɛ fɛn fɔlɔ min kɛ o de ye ka sun ani an bɛ bato wɛrɛw kɛ walasa ka dɛmɛ sɔrɔ ala fɛ o kɔfɛ
ambe odon tileban ni Yesu Krista ka kura sirakan nanko chemin de croix wala sa ka kasarato geleya jira masa alala baw kasara ye minun soro a toro bukan halisa wala anka ala Yesu Krista ka deli wala sa geleya ni hamibe minun na kasara in koso ubise ka here soro chogomina wode yato anye ni ndonyi sugandi katasi blake ani kasum. C'est cela le sens un peu pour vous faire comprendre ce que j'entends par journée de deuil et journée de jeûne. Vous parlez aya yira k'a fɔ ko nin kɛra masiba dan ye aw sigida na nka nin fana ta a fɔlɔ ye aw b'a ɲinina a ka jamaw fɛ o ka ma kun wa. De garder courage. C'est un message qui invite, oui. Wele kando kabla mɔgɔw ma kasara y'an sɔrɔ n'a man kan nka an b'a jira mɔgɔw la ko gɛlɛya kɛra a man kan k'an bali ka taa ni an ka diɲɛlatigɛw kow ye a ka kan fana feerew ka sigi sen kan walasa ni kasara ɲɔgɔn kana an sɔrɔ tuguni. Et agir de telle sorte que de tels drames soient évités à l'avenir. Vous dites également dans votre message aya yira k'a fɔ fana k'aw tɛ se k'aw daje min nin kɛra kan wa. Par rapport à ce qui s'est passé. Mais parce qu'il y a en nous quelque chose qui crie devant la souffrance. Bawo gɛlɛya b'an kan an dusu kasilen don ani tɔɔrɔ b'an kan kasara in kosɔn nka an b'a fɛ ka min fɔ o de ye dusukasi mana kɛ cogo o cogo a man kan k'an bali an ka baaraw kɛli la bawo an fana ka kan ka feerew sigi sen kan walasa nin kasara in ɲɔgɔn kana kɛ tuguni. À être abattu au point de ne plus pouvoir agir parce que si nous n'agissons pas, justement, ce qui nous a conduit à ce désastre risque de se reproduire. Est-ce que vous auriez le mɔgɔ tigitigi min nin tora ko na o jatida o b'aw bolo wa. dans cette attaque? Non, je ne peux pas vous donner ce renseignement parce que... Ayi, o jate tɛ ne bolo ne tɛ se ka fɛn fɔ o kan bawo o se tɛ ne ye ka kunnafoni sɔrɔ a kan ne hakili la minnu bɛ sɛgɛsɛgɛliw la olu de b'a fɔ an ye hakɛ min dɔn ne kɔni y'a ye mɔgɔ caman bɔnɛna u nin na nka o hakɛ n t'o dɔn. Ça oui, mais vous dire combien ils sont, je ne saurais pas vous le dire. Je n'ai pas les moyens de faire une telle investigation et de vous donner une réponse. Vous avez parlé aw bɛ kuma ni faamaw ye ka se ka ni masiba ni ɲɔgɔn bali. de tragédie. Les autorités étaient prévues. Marabagaw b'a dɔn ka ban o tɛ ne ka baara ye u y'u ka feerew sigi sen kan ne fana ye n ka feerew sigi sen kan kasara in kama diina siratigɛ la ne tɛ mara ɲɛmɔgɔ ye jamana saheli na a camancɛ yanfan na ne ye egilizi ɲɛma dɔrɔn de ye kayar ne hakili la marabagaw tɛna fɔ k'u bɛna ne de ɲininka walasa ka kunnafoniw sɔrɔ kasara in kan. C'est ce qui s'est passé là-bas. Monseigneur Théophile Nari aw ni ce. Merci. Je vous en prie. Merci. Aw ni ce kosɛbɛ a ka hakili ɲumanw la n'a ka jɛɲɔgɔnyaw la ka ɲɛsi an ka jamana ma ala k'aw sara. Que Dieu vous bénisse. Mali sɛnɛkɛlaw ka tɔn APCAM ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o ye Bakari Tugulare ɲangira ka bila san 4 kaso la n'a nɔfɛ mɔgɔ san 5 kaso la n'a nɔfɛ mɔgɔ 4 ɲɔgɔn a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye sefa wari miliyɔn 10 ye o amani binna u kelen kelen kan u ka yan ka min lasegi jamana ma VOA Banbara tɔgɔ la Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase an ma. Procès a daminɛna a ka ca ni kunɲɔgɔn kelen ye bi parce que depuis lundi tɛmɛnen le 19 voilà bon bi kɔni a kun cɛra bon a daminɛna ni mun ye parce que u tun y'a fɔ ko Bakari il était poursuivi pour atteinte au bien public ko k'a ye faso wari détourné bon ani complices yera la ani d'infraction de faux et usage de faux avocat ye laɲini mun kɛ u y'a yira k'a fɔ bon atteinte au bien public o tun tɛ se ka lajɔ parce que n'a fɔra k'a fɔ ko a nɔ minɛna atteinte au bien public la alors que fɛn minnu bɛ yen nɔ confédération de ta don confédération dun tɛ publique état ta tɛ bon parce que minnu ye ɲangili kɛ olu tun y'a yira de k'a fɔ parce que ko wari nin k'a bɔra CMDT de la ko CMDT y'a bila ka taa confédération kɔnɔna la ko de y'a kɛ bien public donc Bakari doit être poursuivi pour atteinte au bien public o dun tun ye fili ko olu tun ye fili ye. Donc, on va y ko Bakari Tugulare n'a jɛɲɔgɔnw kɔni ma condamné pour atteinte au bien public n'o ye ka faso yɛrɛ ka nafolo draki mais plutôt atteinte aux biens sociaux n'o ye ka Mali sɛnɛkɛlaw ka nafolo dun o tɛ wa. Si j'ai de maintenu comme quoi atteinte au bien public tɛ yen parce que le bien n'appartient pas à l'État, c'est pas un bien public. C'est un bien même si ce sont les paysans mais les paysans olu ka tɔn sigilen o tɛ se ka kɛ État ka tɔn ye cogo si la.
Donc nous comme bien Dragila au taquet atteinte au bien public mais surtout une atteinte aux biens sociaux. A condamné là au commun de connaissance. A sisan kɔni u mɔgɔ 11 de tun poursuivlen don mɔgɔ 6 olu bilara k'a yɛrɛ ka fɔ olu nɔ t'a la et ils ont été reconnus non coupables des faits. Bon mɔgɔ 5 n'o ye Bagatola ani Sulu Amadi ani Drissa ani mɔgɔ 2 wɛrɛ ko fara olu kan a yɛrɛ ka fɔ olu nɔ yɛrɛ la. Bon olu nɔ yɛrɛ y'a la sa. Bon Kudasi ye u condamné 5 ans de prison. Donc u kan ka san 5 kɛ kaso la. Mɔgɔ 5 de condamné la et non 11. Mɔgɔ 5 de condamné et non 11 personnes. Bon san 5 dir'u ma bon en même temps puisque a yɛrɛ la k'a fɔ confédération de ka bien détourné la. Donc confédération ye laɲini kɛ cour fɛ comme quoi wari mun détourné la o ka lase u ma. Puisque tu y'a fɔ ko Bakari Koutié a n'a ka jɔnmɔgɔ ko ye 13 milliards de détourné. Débat kɔnɔna la a nana yira k'a fɔ ko 9 milliards de don. Bon après a nana sa ko 7 milliards et quelques de don. Donc finalement au condamné ko 7 milliards ni lasigi. Le centre kaso kɛ bon ils ont été condamnés également à 10 millions chacun d'amende. Donc ce qui est bɛ kan ka million tan sara à titre d'amende. Mɔgɔ 6 olu bilara k'a yɛrɛ ka fɔ olu nɔ t'a la. Et ils ont été reconnus non coupables des faits. Bon mɔgɔ 5 n'o ye Bagatola ani Sulu Amadi ani Drissa ani mɔgɔ 2 wɛrɛ ko fara olu kan a yɛrɛ ka fɔ olu nɔ yɛrɛ la. Ayiwa ni jaabi min bɔlen filɛ aw minnu ye a ka sɔrɔnɔdubaw ye aw sɔnna a jaabi ma wa? Bon verdict ni a kɛra wajibi tun don a ka kɛ parce que an tun sigilen don ka makɔnɔ parce que verdict fɔlɔfɔlɔ min tun bɛ na o tun y'a yira k'a fɔ ko nɔ t'a la. Mais ministère public ko ka ale ma jɛnɛ ye donc u ye pourvoi kɛ dossier sera cour suprême na u ye dossier cassé yen nɔ ko ka segin ka taa cour d'assises wɛrɛ la tuguni o ka se k'a statuer o de y'a statuer donc a gɛlɛn tora tantɔ o dira anw ye parce que a faut pas k'a ko ka mɛn sen na il fallait que a ka kɛ bon mun décision fana bɔlen ne tantɔ bon faamuyali la ni ko k'i ka ko se ka kɛ faamuyali la kosɛbɛ anw tɛ se ka jɛn ni ye kosɛbɛ tɛ se ka jɛn n'a ye parce que aspect dɔw b'a la nous on pense que vraiment olu ma lajɛ ka ɲa sinon hali ni condamnation yɛrɛ ça ne peut pas avoir lieu. I n'a fɔ aspect côté jumɛn? Bon i n'a fɔ aspect côté jumɛn parce que débat kɔnɔna la a fɔra ko 7 milliards mun détourné la a fɔ a détourné ko parce que tout simplement pièces dɔw tun kan ka justifier olu pièces soit u ma bɔ à temps ou bien u dutera la. Donc les pièces sont écartées, c'est ce qui explique ce trou là de 7 milliards et quelques. En bolo o ma kɛ sariya kɔnɔ n'o tun pièces taara en compte ni tun tɛna y'a kɔnɔna la. Aw ka laɲiniw bɛna kɛ mun ye don nataw la o la? An fana ka laɲini ye mun ye sisan pour que ka se ka pourvoi wɛrɛ kɛ pour que dossier ka se ka taa cour suprême na an ka se ka réexaminer yen nɔ o k'a lajɛ ka cɛnw ni nkalonw bɔ ɲɔgɔn na k'a lajɛ n'a ka sɔrɔ sariya kɛra a fɔcogo la ou bien n'a ma a fɔcogo la. O de bɛna k'an ka laɲini ye juste k'a yira k'a fɔ kiiri mun tigɛlen filɛ nin tantɔ est ce que nin kiiri in a kɛra sariya kɔnɔ ou bien a ma kɛ sariya kɔnɔ voilà. Ayiwa monsieur Traoré an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. nin tun ye Mamadu Traoré ale ka laseli ye Mariam Traoré ka Mariam Kuyate ka kuma baranin na sariya lafasabaga don ka bɔ Bamakɔ. Nin bɛna don an ka jɛmukan tako 2nan hukumu kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka radio fiɲɛsiraw ani an ka jabaranin kan aw k'an bɛɛ sɔnni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Kasengana aw ma kokura ayaw bisimila VOA Bambara ka malikura kunnafoniw kan an bɛ taa ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Ukraine jamana ye a ka sanfɛ mugucilan drone ci ka taa Rusila jamana ka taji mara yɔrɔ dɔw ma. O waati kelen na kunu tarata Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ye laseliw kɛ k'a fɔ ko Amérique jamana ka dɔ fara a ka wulikajɔ fɛɛrɛw kan walasa ka se k'u dɛmɛ u ni Rusila jamana cɛ kɛlɛ la.
ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛna Ameriki jamana kan yan. Ameriki jamana kiritigɛ cakɛlaw ye jalaki bin kɛrɛnkɛrɛnnenya la surunadonikɛla Jack Smith ka ɲanki bi ka taa Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ma k'a fɔ ko a ka wulikajɔ hakilina minnu tun sigira sen kan ko walasa ka se ka Ameriki jamanatigi sigi san 2020 o kalata la gosi. Mohamed Touré, VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington. Ni jalaki kura nin bɛ o kunnadoni kelenw mara nga a bɛ jalaki minnu bɛ a kan olu dɔgɔya ka tugu kiritigɛsoba ka hakilina dɔ kɔ min ye lakanaba di jamanakuntigi kɔrɔw ma. Jalaki sɛbɛn kura nin bɛ jalaki yɔrɔ dɔ bɔ yen min tun bɛ kuma Trump ka jɛɲɔgɔnya kan ani kiritigɛlaw ka ɲɛmɔgɔso ye. Yɔrɔ min na kiritigɛsoba a ka hakilina 63 kɔnɔ a y'a jira ko Trump kan ni sariya birifini ye o jalakiw kama. Tiɲɛna kiritigɛwale ni min ɲɛnabɔra ka ɲɛ o bɛ jalakikɛlaw ka cɛsiri fɔlɔ jira walasa ka kiritigɛsoba ka hakilina dɔ labato min y'a to a bɛ se ka fɔ ko républicain jamanakuntigi ka cɛbɔ tɛna kiritigɛ ka kɔn novembre kalo kalataw ɲɛ ko min na a jalakilen don ko a b'a fɛ ka jamana tiɲɛ fanga yɛlɛma hɛrɛ la. O kojuguba ni min nɔgɔyara o bɛ jalakilikɛlaw ka cɛsiri fɔlɔ jira walasa k'u yɛrɛ bɛn kiritigɛsoba ka misali la. A ka kunnafoni dɔ kɔnɔ min bilala a ka bololɔsira kan Truth Social Platform kan Trump ye nin wale kura nin wele ko jigilatigɛ wale ani cɛsiri min ye ka gɛlɛya kɔgɛn ɲinini sa lakunu. A y'a jira fana ko nin ko kura nin tun bɛ nin jalaki kɔrɔ gɛlɛya bɛɛ ye wa a kan ka ban i kɔrɔ. Ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen ka cɛkɛda y'a jira ko jalaki sɛbɛn kura nin n'o bilala jamana kiritigɛso la Washington o bɔra kiritigɛjɛkuluba n'o ye grand jury dɔ fɛ min ma delilu mɛn fɔlɔ o ko nin na. A y'a jira a ka kunnafoniden sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko jalaki nin bɛ fanga ka cɛsiri jira walasa ka kiritigɛsoba ka latigɛw n'a ka cikanw bonya ani k'u waleya. Bi araba Israel jamana finitigiw ye dɔ fara u ka mugufodon kan ka taa Cisjordani min kɛra sababu ye ka Palestine jamanaden mɔgɔ 10 ɲɔgɔnnin bɔnɛ. Israel jamana ye kunnafoniw lase araba sɔgɔmada in na k'a fɔ k'u ka nin wulikajɔ kun dɔ ye k'u ka dugudenw olu lakana. O wulikajɔ hakilinaw kɔfɛ dɔgɔtɔrɔw ka cakɛda so min bɛ Jenin ani Tulkarem olu ye laseli kɛ k'a fɔ k'a dankarili kɛra sababu ye ko ka bali kɛ wulikajɔ fɛrɛw ma ka ɲɛsin u ka dɔgɔtɔrɔsow fanfɛyɔrɔw ma. Hakililajigila Palestine kɛnɛya baarakɛlaw ye laseli kɛ k'a fɔ ko kabiri kɛlɛ daminɛna u ni Israel jamana finitigiw cɛ k'a ka ca ni Palestine jamanaden mɔgɔ 600 ye minnu bɛɛ lajɛlen ni bɔnɛna Cisjordani ani ka taa bande Gaza o fanfɛyɔrɔw la. An bɛ segi farafina gun kan an bɛ taa Ganakaw fɛ yen subahana mansin n'o ye intelligence artificielle ye u ka denmisɛn sifunw kelen don k'o dilanni a n'a ɲɛɲinini don ba la walasa ka se ka yiriwali siraw kɛ kɛnɛya o nasiraw fɛ. VOA Bambara tɔgɔ la Naman Jara ale b'o kunnafoniw lase. Mansin minnu bɛ bana jɔyɔrɔ dɔ jɔnna banabagatɔw farisogo la ani ka sifinw dɛmɛ baara wɛrɛw la n'u ko intelligence artificielle bi u sanga wulilen don Ghana jamana na. Ko Foridoua dugu kɛnɛyaso la jamana tilebi yanfan na kɛnɛya baarakɛlaw b'u ka bana lajɛliw bɛɛ kɛ ni o mansin ninnu de ye walasa ka banakisɛ ye jɔnna banabagatɔw farisogo la ka furakɛ nɔgɔya kɔnɔ. O intelligence artificielle mansinw u bɛ se ka banabagatɔw ka sɛbɛnfura labɛn ani ka bana furakɛli taabolo jira n'o bɛ baara nɔgɔya kɛnɛya baarakɛlaw bolo. Daniel Nyima ye dɔgɔtɔrɔ dɔ ye min yɛrɛ diyara ne ye ni mansinw ka baaraw la o de ye u b'an ka ɲininkaliw caman jaabi bana taabolo kan. Bana sɛgɛsɛgɛli mansin bɛ se ka bana suguya caman ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ɲɔgɔn fɛ waati kelen kɔnɔ wa o ye Daniel Nyima kabakoya. Mansin bɛ se ka danfara don jaw ni ɲɔgɔn cɛ n'u bilara ɲɔgɔn kɛrɛfɛ tuma min n'a bɛ ka banaw sɛgɛsɛgɛliw kɛ. O la o yɔrɔnin bɛɛ la a bɛ kunnafoniw dafalen di bana kan. A ko baara cogo in ka di ne ye kosɛbɛ. Ni mansin minnu ye intelligence artificielle ye a hakilina bɔra Darlington Ecogo de la. A ye cakɛda sigi sen kan kama n'a bɛ wele Mino Hill AI Labs ɲina ya san 2 ye. Nga ɲina Darling Ecogo y'a labɛn kokura walasa ka baara kɛ ka ɲɛ. Dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ banaw jira ja kan
n'u bɛ wele radiologue o hakɛ ye mɔgɔ 90 de ye Ghana jamana bɛɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ 30 ko de bɛ balo Ghana dɔgɔtɔrɔw ka jɛkulu ka kumafɔ la komi kɛnɛya baarakɛlaw ka dɔgɔ o siratigɛ la wa Darlington Egogo b'a fɛ a ka mansin ka jɔyɔrɔ fa kɛnɛyasow la Ghana jamana na. The goal is that we want everyone to laɲini ye de bɛ ka se ka furakɛ ka ɲa jamana yɔrɔ bɛɛ la wala a ka kan an ka fanga di kosɛbɛ an ka kɛnɛya baarakɛlaw ma u ka baara kɛ n'an ka mansin dilannenw ye diɲɛ kɛnɛya tɔnba n'o ye Organisation mondiale de la santé ye y'a jira ko bana minnu tɛ yɛlɛma kɛmɛ sarada u bɛ mɔgɔ 43 de faga Ghana jamana na wala bana sɛgɛsɛgɛli na furakɛli joona o nafa ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ nka an bɛ waati min kɛnɛyaso caman ma bana sɛgɛsɛgɛli n'a furakɛli mansin sɔrɔ fɔlɔ n'o ye intelligence artificielle ye bawo kɛnɛya baarakɛlaw dɔ ma sɔn mansin ɲɛ fɔlɔ dɔgɔtɔrɔ Daniel Nyima tun sigara mansin na san caman o kɔfɛ a ka kɛnɛyaso sɔnna mansin kana o kɔnɔ a ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ banabagatɔw la u bɛ sɛnbɛntiyara kɛnɛya baarakɛlaw fɛ. I was a bit skeptical about having to use AI to diagnose people. Ne tun sigara a daminɛ na ka banabagatɔw lajɛ ni mansin ɲɛ tan walasa ka dɔn bana bɛ minnu na nka an kɛlen k'a ka baara taabolo lajɛ an y'a dɔn ko mansin bɛ bana ye mɔgɔw fari la n'an tun ma bana ye an tɛna baara kɛ n'a ye. Darling Egogo bana furakɛli mansin tigi n'u ko intelligence artificielle a k'a y'a jira Ghana marabagaw la nka u sirannen dɔ fɔlɔ mansin ka baaraw kɛcogo la kilinikiw dɔ fana tɛ mansin bila banabagatɔw bɛɛ ka bana sɛgɛsɛgɛliw la bawo u ma dannaya jɔnjɔn sɔrɔ fɔlɔ a kan. Right, so if you have like complex MRI of the brain and you want to sɛnbɛ bana bɛ mɔgɔ minnu na mansin ma teli ko o bana ye an b'o fɔ mɔgɔw ye u k'o dɔn bawo u ka mansin bana sɛgɛsɛgɛli n'a furakɛli hokumu kɔnɔ dan de b'a la banaw dɔ bɛ yen a t'u ye an y'o fɔ kɛnɛya mɔgɔw ye an ye fɛɛrɛw dɔ ladɔn mansin kɔnɔ fana ka jira a ka bana sɛgɛsɛgɛli ni furakɛliw kɔfɛ a tɔ bɛ ɲɛnabɔ dɔgɔtɔrɔw de fɛ Ghana jamana na sisan ni mansin kuraw kosɔn kɛnɛyasow la n'u bɛ wele intelligence artificielle banabagatɔw bɛ taa kɛnɛyasow la k'u ka bana sɛgɛsɛgɛliw kɛ teliya la walasa u ka furakɛliw damina nɔgɔya ni teliya kɔnɔ. sisan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma. Stade Mamadou Konate bɛ Mali farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔw a ka ja sɛnɛntolɔntanayɔrɔw dafa sabala minnu lakodɔnnen don kafu farafinagun sɛnɛntolɔntan ɲɛmayaso fɛ ko farafina sɛnɛntolɔntan ɲɔgɔndan bɛ se ka tan a kan o lakodɔnni kɛra a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun damadɔ kan ka Mali farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔw lakurakuraya Bamakɔ ani jamana kɔnɔna na o ye Mali cɛmancɛ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goïta ka hakilina dɔ ye laseli don min kɛra commissaire colonel Cheikh Tunkara fɛ ɲina san 2024 super coupe Assimi Goïta daminɛ don uti kalo in tile 16 tɛmɛnen stade Mamadou Konate la Bamakɔ commissaire colonel Cheikh Tunkara de ye ɲina super coupe Assimi Goïta o ko labɛnnaw ɲɛma ye an ka lamɛn ni stade Mamadou Konate a rénovera ka ɲa ka kɛ jamana sago ye ala ni président yɛrɛ ka hakilina ɲuman na k'a fɔ ko ka stade bɛɛ rénover Mali kɔnɔ an bɛ ka ko kɔnɔ o y'an tɔ nisɔndiya k'a ye k'a fɔ fɛnɛ ntolanci ɲuman bɛ ka kɛ gouverneur bɛɛ b'u ka mɔgɔw bila ka na ka foli d'u fɛnɛ ma o yɔrɔ la ka foli di joueurs ma k'a ɲini u fɛ u ka jouer fair play kɔnɔ k'a ɲini u fɛ u ka jouer bɛɛ ni keleya kɔnɔ k'a ɲini u fɛ u ka sinjiya de sinsin ka Mali bila ɲɛfɛ Mali de bɛ gagner Mali chiffres de bɛ gagner ni n'a fɔ président Assimi yɛrɛ b'a fɛ cogo min ɲina san 2024 super coupe Assimi Goïta kɛnɛ kan équipe 12 don Kayi mara Kulikoro mara Sikaso mara Segu mara Mopti mara Tombouctou mara Gao mara Kidal mara Bamako mara gouvernement équipe présidence de la République équipe ani CNT équipe ka bɛn ni sinjiya sinsin Mali la super coupe Assimi Goïta ka laɲini ye o de ye a bɛ kuncɛ septembre kalo nata tile 21 san 2024 na salon 2023 super coupe Assimi Goïta jɔnjɔn Segu mara de y'o ta VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ne de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na aw ni ci aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.